min ka duba ci ka taa dunni ko la an bɛɛ y'a kɔlɔlɔ ye bi o kuma tɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la fɛn o fɛn tun ɲɛna ko n'ale y'a ka dunni kɛ kɛrɛfɛ a bɛ lafiya bi doni de dalen b'a bɛɛ kun ka taga fo siɲɛ 5 fo siɲɛ 10 sabu fɔlɔ la e ni balimaw tun bɛ jɛ sisan nɔ an ka kɛ ka san balo ɲini k'a bila du kɔnɔ nka n'i taara i ka fitinin kɛ kɛrɛfɛ sisan e kelen bɛ jɔ n'i ka san balo ye ni duba kungo wulila i bɛ wele k'i ka n'o fɛnɛ kɛ sisan nafolo bɔ sira kɛra 2 ye yan'a ka kɛ 1 ni banako wulila i ka dunni banako i muso n'i den ani i yɛrɛ o b'i kun kan nka n'a fɔra ko bɛnkɛ mangɛnɛ du b'a la o fɛnɛ bɛ na da i kun tuguni mɔgɔw tun hakili la ko dunni fitinin ko tɔnɔ bɛ kɛ min ye bi o kɛlen bɛ bɔnɛ 5 ni 6 de y'o bolo o de kama bi anw tɔw lafiyalen don sabu n'an tun ye duba ko fɔ ka kalanko fɔ walima dɔ ka dara karamɔgɔya kɔnɔ n'an ko ko bɔn minnu kan ka taa furu ni sigi la k'u ka lakalan duba ko la mɔgɔw k'an bɛ ka temps perdu ko bɛɛ bɛ ka taa dunni na bi dunni bɔnɛ bɛɛ ɲɛ b'a la hali an ka so jɔ cogow fɛ an ka baro dɔ fɔ n delila ka nin kuma fɔ n ko ni hali an bɛ minnu wele bi ko ATT bugu a jateminɛ bani hɛrɛ t'a si kɔnɔ i ɲɛna k'i kelen don nka ɲɛnafin b'u kan i ko fɛn wɛrɛ ni teri nana o sigiyɔrɔ tɛ yen ni denmisɛn ko bɛ tulonkɛyɔrɔ tɛ yen ni muso ko k'u bɛ baro kɛ baroyɔrɔ tɛ yen o ye lafiya yɔrɔ ye wa yɛrɛnɛgɛnkanw don sa nka i bɛ taa an ka duba kɔnɔ denmisɛnninw bɛ balontan na yan fɛ musow bɛ guwada la yan fɛ cɛkɔrɔbaw sigilen bɛ guwakɔrɔ yan fɛ ni kolonkɔrɔla b'a damana kɔlɔnda b'a damana sɛw ka kulonkɛyɔrɔ b'u damana hakili de ye baara kɛ san caman san ba yirika k'a faamu k'a fɔ an bɛ min wele tubabukan na ko espace de vie an bɛɛ ka sigi ɲɔgɔn kan a bɛ nɔgɔya cogo min a bɛ diya cogo min i yɛrɛ mana don du kɔnɔ dɔrɔn ka foli kɛ i bɛ mankan dɔ mɛn yan fɛ i bɛ mɔgɔ dɔ yan fɛ i bɛ jama dɔ sigilen yan fɛ i bɛ ba ye yan fɛ i bɛ yiri yan fɛ dɔrɔn i bɛ lafiya ten ani n bɛ appartement nin kɔnɔ chambre datugulen bɛ da la n bɛ télé u tɛ kelen ye koyi an ka cɛ fɔ ɔ bi o ko minnu dalen bɛ kɛnɛ kan dɛ o de b'a to an bɛ ka nimisa bi hakili bɛ ka jagabɔ bi hali tubabu jamana minnu n'an y'a ta modèle walima arabu jamana minnu n'an y'a ta modèle la bi olu bɛ k'a ɲini ka segin an ka ko de ma o bi diɲɛ kɔnɔ Nations Unies ye étude k'a kan diɲɛ seleke tɔnba Nations Unies a ye étude bɔ a kan k'a fɔ ko adamadenw ka kolonso ɲɔgɔn na denw ka siri ɲɔgɔn na faw ni baw ni balimaw ni mamaw ni filanw ni teriw ni bɛɛ ka don ɲɔgɔn na o de da ka di bɛɛ la o de bɛ bɛɛ lafiya denmisɛnnin bɛ lafiya o kɔnɔna na bangebagaw bɛ lafiya o kɔnɔna na mɔgɔkɔrɔbaw bɛ lafiya o kɔnɔna na mɔgɔ si kana to i kelen na bi wo de ɲini donc a b'i ko anw ye bɛ ka min bila dɛ diɲɛ tɔ bɛɛ bɛ ka girin o de nɔfɛ o de kama an bɛ hakili jagabɔla bi a ka ɲɛfɔ joona sabu olu tɔw bɛ ka taa ɲini u ka gafe kɔrɔlenw de kɔnɔ an tun bɛ balo cogo di san 200 san 100 san 70 tubabu jamanaw ni Asie jamanaw bɛ k'o de ɲini bi olu bɛ ka taa ɲini gafe kɔnɔ ala barika la Mali la bi anw bolo halisa a bɛ yen n'i bɔra Bamakɔ dɔrɔn taa togodaw la a bɛ yen Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan dubaw bɛ yen halisa anw ta b'an ɲɛkɔrɔ donc sisan an bɛ mun de kɛ a filima yɔrɔ n'a ɲɛfɔ baliyama yɔrɔ min b'a la o ka bɔ a la o ka kalan k'o faranfasiya ça fait anw bɛ teliya ka don so kɔ puisque anw ta ma a bɛ ka tilanna mais a ma tilanna pewu o tuma min b'an bolo dɛ an k'an sinsin o kan k'o faranfasiya joona mɔgɔw hakili k'o minɛ an ka segin so